araba ye uti kalo tile wɔɔrɔ san 2025 amunu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen o bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tarata don uti kalo tile 5 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale tala conférence bala Turkmenistan ale jamana kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ u ka conférence yɛrɛ kunbɛn min ye o de ka taa dɛmɛ don jamana minnu ni kɔgɔji tɛ olu kɔnɔna na olu bɛ se ka sɔrɔ la don cogoya minnu na wa yira k'a fɔ ɲɔgɔn dalaja in bɛna kɛ jamana 32 de kan walasa olu bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na k'a sɔrɔ hali ni kɔgɔji tɛ u ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min ye an ka premier ministre a ka discours yɛrɛ kɔni daminɛna a y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛna an ka jamana saba ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jama min ye k'a daminɛ Mali ale ni Burkina ni Niger la ka olu ka folikan lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ɲɛmɔgɔ Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa se an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta ale ni Niger jamana ɲɛmɔgɔ général Abdramane Tchani a bɔla ka olu ka folikan lase o tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna AES jamana saba in représenter kɛnɛ kan a tilala tun ka foli bila ani a tilala tun ka foli bila kɛ ka ɲɛsin Turkmenistan ale kɔni ɲɛmaw ɲɛ ka sanga ni a bisimila ko ɲuman ye. Minisiri min ni ale ka baara bɛnnen no sanuko kunkanko ma ale bɔla ka communiqué bila kunu tarata don uti kalo tile 5 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u talatigɛ da kɛ maa 28 ɲɔgɔn kɔ ka maa 28 minnu ni olu yɛrɛ kɔni siya ma se ka dɔn ko olu minɛna sariya sɔsɔli la wa yira k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu ko u minɛna sanu bɔ de la k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔni yamariyaba tɛ u bolo fɛn min ye an ka marabolomisɛnnin caman ye olu kɔni bala ka u ka damakasi yira an ka lakana tigilamɔgɔw la ka sababuya kɛ fɛn min ye chinois ye olu kɔni bala ka taa u ka dugukolo ko o ɲagata ka a d'u ma wasolon fɔ ka taa se zamana ma ale ni fekwa olu bɔla ka u ka dusumakasikan ko o yɛrɛ kɔni lase dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye fokwa ale marabolo ma ye olu bɔla ka marché ba o kɛ u ka marabolo kɔnɔna na ka u kunda u ka autorité ka k'u ka dusumakasi ko o yira ka sababuya kɛ fɛn min ye chinois ye ku u yɛrɛ kɔni bɛ ka taa ka wa dugukolo bɛɛ lajɛlen halaki ku u bɛ u ka sini ɲɛsigi ku u bɛ ka o de jɔrɔ ko fɛn min ye u ka foro ye ku u bɛ k'u bɛɛ halaki ka d'uma o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tigɛdakɛla maa 28 minnu kan sa ko olu yɛrɛ kɔni kun bɛ sanu bɔ la u yɛrɛ kɔni minɛna ka u lase lakana u yɛrɛ kɔni minɛna k'u lase kalana ale ni yanfoyila ale lakana tigilamɔgɔw ma wa yira k'a fɔ ni ma kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni minɛnen ko fɛn min yɛrɛ kɔni mansinba o 28 kun bɛ u bolo fɛn min ye citerne kelen ko o fɛnɛ kun b'u bolo fo ka taa se mobili misɛnnin o den 6 ɲɔgɔn kɔ ma. Ka sanga ni samiyɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna tɛnɛn don uti kalo tile 4 san 2025 comité interministériel de gestion des crises et catastrophes olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a yirala k'a fɔ juillet kalo tile 31 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni samiyɛ o bɔla ka kɔlɔlɔba ko o kɛ an ka jamana fan caman ale kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye maa 12 ye ko olu bɔnɛna u ni na maa 30 olu joginna maa 1060 ani kɔ olu yɛrɛ kɔni ye samiyɛ ale kɔlɔlɔw sɔrɔ ka sanga ni ji ale ka walankatali kɛ n'o ye kaba pɛrɛn u y'a yira k'a fɔ ko o ye maa damadɔ olu fɛnɛ sɔrɔ an ka jamana ale kɔnɔna na ani fiɲɛ o yɛrɛ kɔni bɔla ka kɔlɔlɔ caman o yɛrɛ kɔni ladon an ka jamana marabolomisɛnnin caman na o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka wele bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la samiyɛ ye ale donda la. An bɛ taa Sikaso kɛnɛdugu kunu tarata don uti kalo tile 5 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye Sikaso ale gouverneur ye ale bɔla ka communiqué o bila a yirala k'a fɔ couvre-feu o yɛrɛ kɔni daminɛna tun kunu Sikaso tarata don uti kalo tile 5 san 2025 ni a kun kan ka cɛ septembre kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ko couvre-feu o yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ fo waati ka a kun cɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 o kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sikaso ale gouverneur ye a kɔni wele u bila Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma walasa u bɛ se ka ni sariya in ka a labato halisa an bɛ to couvre-feu ale kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa Segu Sikɔrɔ Balanzan don fɛn min ye Segu ale gouverneur ye Sulemana Traoré ale bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ couvre-feu ko o daminɛna to Segu ale marabolo kɔnɔna na min ni a daminɛna ka bi tɛnɛn don uti kalo tile 4 san 2025 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu ale kun kan ka cɛ Segu septembre kalo tile 2 san 2025 min kan ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 waati ka a kun cɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sɔgɔmada fɛ. An
Ameta anga jamana ale koran fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kidale ayirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ma 13 olu kɔni labilala an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ ka sanga ni u ka wuli ka jɔ ani u ka sɛgɛsɛgɛli fɛn min ye kidale ale kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye colonel major Dawuda Sagara a y'a yira k'a fɔ ko lakana tɛ jamana min kɔnɔna na ko a ka kan ko sɛgɛsɛgɛli ka boli maaw kan o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye kidale ale lakana tigilamaaw ye olu ka patrouille sen fɛ u ka wuli ka jɔ kɔnɔna na u bɔla ka u tigɛ da kɛ maa dɔw kan maa minnu ni u yɛrɛ kɔni taala n'o de ka taa sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni tingo olu ma nɔ o y'a yira k'a fɔ olu ma ko fɔta ninnu na ko maa 13 o kɔni sɔrɔla olu la ko maa minnu ko o y'a yira k'a fɔ ko preuve t'u bolo min b'a yira k'a fɔ ko banbagaciw don o hukumu de kɔnɔna na u bɔla ka nin ma ko fɔta ninnu ka u labila fɛn min ye nin ma ko fɔta ninnu fɛnɛ u kɔni bɔla ka a yira k'a fɔ ko k'u to an ka lakana tigilamaaw bolo ko sɛgɛsɛgɛli caman ko o bolilaw kan ko o tɛmɛnen ko u yɛrɛ kɔni kun tɛ bolo jugu kan ko u balola ka ɲɛ ko wa fɛnɛ ko u furakɛla fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye halisa u b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye o bɛ se ka sabati an bɛ taa ka ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ye ale marabolo min bɛ yen nɔ ko sajɔla a yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye halisa olu b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan fɛn min ye yuruguyurugu ye o bɛ se ka kɛlɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye sajɔla ale commissariat de police ye a yirala k'a fɔ olu bɔla ka wuli ka jɔ kɛ ka tigɛ da kɛ maa 2 kan maa 2 minnu ni a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka taa siyanir ni o ye produit chimique juguman ye ka taa bɔ ni maa ko fɔta ninnu kun ni o yɛrɛ kɔni quantité bɛ damadɔ bɔ o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka opération in sen fɛ juillet kalo tile 17 san 2025 ni u bɔla ka tigɛ da kɛ ni maa 2 yɛrɛ kɔni kan o y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ ko o yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 34 ko filanan ko o si bɛ taa san 20 o de la o y'a yira k'a fɔ ni maa ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla sajɔla ale masurunya la ko u yɛrɛ kɔni dola k'u ka bolimafɛnw ko olu kɔnɔ fuye fuyeliw yɛrɛ kɔni sen fɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ni siyanir o yɛrɛ kɔni bariki caman ye ni maa ko fɔta ninnu kun o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye sajɔla ale commissariat de police ma u sina ka tigɛ da kɛ ni maa ko fɔta ninnu kan fɛn min u bololafɛnw ye ale ni u ka minɛ fɔ ka taa se u ka bolimafɛn ma u yɛrɛ kɔni u bɛɛ ta ka taga n'u ye an ka kiiri tigilamaw olu ka bolo kan k'a ye ale yɛrɛ kɔni commissariat ɲɛmaaba a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin sajɔla ani a ka équipe ma ka sanga ni u ka nin wulikajɔ ye an bɛ taa Burɛmu a yirala k'a fɔ tɛnɛndon uti kalo tile 4 san 2025 banba ale dɔgɔjɔlaw ka baton u dafirila Burɛmu ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burɛmu ale poste d'entrée la o y'a yira k'a fɔ ko baton yɛrɛ kɔni dafirilen ko maa si ko o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na nka fɛn min yɛrɛ kɔni u bololafɛnw ye olu kɔni caman tiɲɛna o y'a yira k'a fɔ ko baton yɛrɛ kɔni binni tɛ bɔ foyi la fɛn min ye surcharge ye ni u kɔni donni dantɛmɛko wale fɔ ka taa se fiɲɛ o yɛrɛ kɔni ka cili ma ko o de kɛla baton ye ale dafirili sababu ye an bɛ taa Bafula bɛ direction régionale de route de Kayo olu bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni basira min ni o bɛ Bafula bɛ ko o tɛmɛni bɛna gɛlɛya ni wagati damadɔ in kɔnɔna na k'a daminɛ uti kalo tile 6 la ka taa don uti kalo tile 10 san 2025 ka sanga ni u ka sira ale dilanni ye o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jisira ye ko ale bɛ labila sɔgɔmada fɛ ko ka a dan tigɛ midi la ko ka sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko o yɛrɛ kɔni b'a la ka nin jisira in ka ale ladilan an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso kunu tarata don uti kalo tile 5 san 2025 o bɛnna Burkina Faso ale ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya talima o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn atako 65 o kɔni ma min yɛrɛ kɔni laɲɛnamaya la u ka jamana ale kɔnɔna na kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Cameroun fɛn min ye Cameroun ye ale opposant ye ni a bɛ wele ko Maurice Kanto a yirala k'a fɔ ale ka candidature o kɔni rejeté la u ka conseil constitutionnel ale fɛ kunu tarata don uti kalo tile 5 san 2025 an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Modibo Keita ni ale y'a seko ni a dɔnko kɛ walasa an ka jamana a bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta a yirala k'a fɔ daba masaw o ka wele sela ale ka première dame filanan ma Madame Keita Fatoumata Diallo ka si to san 82 ɲɔgɔn kɔ la fɛn min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ale yɔrɔ an bɛ ala deli badanɛma ala k'a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ o tɛmɛnen an kunnafonidilaw an yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ ka sanga ni an ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Rebeka Damɛlɛ a yirala k'a fɔ daba masa u ka wele sela ale ma kunu tarata don uti kalo tile 5 san 2025 kɔnɔna na pɔnzekaw olu fɛ yen nɔ sɔgɔmada fɛ a suturalu olu yɛrɛ kɔni kɛla fajigila nɛgɛ kaɲɛ 16 waati an bɛ ala deli badanɛma ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ
ni ne kun be dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli be an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na